An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bi ye ntɛnɛn ye dɔ furancɛ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nadarasa kalo 9 na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛra kalo min kɔnɔ na septembre kalo don bi o tile 13 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɔw bɛ wele ko dumama kɔnɔ an balana k'a fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 2 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ wulikajɔ kɛbaaw kɛlen bɛ nin waati ninnu kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na sungɔkaw an balana k'a fɔ gɛlɛya kɛlen kɔfɛ ni k'olu sɔrɔ wulikajɔ kɔni kɛra o wulikajɔ k'a dɔn k'a fɔ juma tɛmɛnen na wulikajɔ kɛbaaw tun ko k'u bɛna sɔngɔ wuli sibiri don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka kɛ wulili kɔni an balana k'a fɔ u ma se ka kɛ sungɔkaw kɔni cɛ bɛɛ lajɛlen bɔra k'a tɔ to musow ye dugu kɔnɔ na denmisɛnninw kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ fabakɔrɔkaw fɛ yen waladugukɛbaaw sibiri dɔw y'u kunda yen nka o kɛra sababu ye ka maa dɔw ni to ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Masina marabolo kɔnɔ na dugu min n'a bɛ wele ko Maniɲɛ wulikajɔ kɛra waladugukɛbaaw fɛ kana yen fana kan'o ko minɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi Mali minisiri ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dr Sukali Kokala Mayiga ale ni lasigidenw ye ɲɔgɔn ye ne ye ambassadeur ye an ka jamana kɔnɔ na o kɔfɛ o ko la fɛn jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni papa bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ min ye Mopti marabolo ye wulikajɔ kɛbaaw n'i y'a sɔrɔ jadiwala tigilamaw ye u ye ka dɔ k'a fɔ duguma mini min ye mugujugu ye n'o ye mini ye k'o don Mali lakana tigilamaw ɲɛ Mali lakana tigilamaw kɔni sera ka fɛɛrɛ balile tigɛ olu kɔni y'a dévier n'o kɔrɔ ye ka se ka kunna sago olu tɛmɛna kan ka fiyegu o fiyeguli min kɛra k'a kɔn i ka dɔ k'a fɔ mobili dɔ tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ mobili ye Mercedes dɔ ye o nana yɛlɛ ka maa 3 kɔni olu kun b'aw kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen kasara nin na tuma min na n'o kɛra jadiwala tigilama n'u yɛrɛ tilala de ka bɔ ka kuma k'a jira k'a fɔ ko nin min kɛlen filɛ k'u bɛ hakɛtɔ ɲini Mercedes min n'i y'a sɔrɔ o yɛlɛ ka k'olu ma dabɔ o kama dɛ k'u y'a dabɔ an ka jamana lakanabaaw de kama ko nka ko Mali lakanabaaw k'olu y'a fiyegu maa bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan waladugukɛbaaw b'u sɔn waati bɛɛ lajɛlen la an ka jamana lakanabaaw nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se ka basigibali ani k'o cogo an ka jamana kɔnɔ na an bɛ fɛn min fɔ yarabi Ala ka an ka jamana don kalo dibi la n'an bɔra yen an balada k'a fɔ Jijani marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye ka dɔ k'a fɔ sibiri don kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko Jijani sira kan ko wulikajɔ kɛbaa dɔ n'o ye bandi dɔw ye u taara ka taa i ka dɔ k'a fɔ sira da mobili dɔ ɲɛ o mobili kɔni n'i ka sɔrɔ ka marifa ci a chauffeur la k'o ni tora tuma min na n'o kɛra wele bila an ka lakanabaaw ma olu kɔni ye fɛɛrɛ balile tigɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka sira minɛ ka wulikajɔ ta n'i ka magɛnni ta ka ɲɛ suma fo nin yɔrɔ in na ko tɛgɛ ma da u kan kɔni nka maa caman ka fɔ la bi ko lakanabaliya min bɛ bi ni jama kɛ ka wulikajɔ kɛ hali bi ka se ka fu siri lakanabaliya dan na k'a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔ k'a fɔ sira in kɔni k'i ka dɔ k'a boli kelen bɛ ja siran bɛɛ n'i yɛlɛla ka ban fo ka t'i se yɔrɔ la i jatigɛlen bɛ wa dɔ yɛrɛ tɛ dɛ lakanabaliya y'a sababu ye an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana basigi ni lafiya yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen bila o sira kan k'an ka jamana kɔlɔsima minnu bɛ nin hakililaw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma Ala k'an ka jamana don kalo dibi la n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛbaaw b'u sɔn n'o ye jadiwala tigilamaw ye u ye wulikajɔ ta wulikajɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ k'o ɲɛsin Masina marabolo ma ka na kolongo yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Maniɲɛ fanfɛlaw la o kɔni kɛra sababu ye kununko an ka jamana lakana tigilamaw u ye avion kɔni ka se k'o wuli minnu bɛ dugu ma k'olu to wulikajɔ la i ka dɔn ka fɔ ni jadiwala tigilamaw kɔni kɛra ɲɔgɔn na kunnafoniw na an ka sɔrɔsilaka dɔw k'olu ni tora la jadiwala tigilamaw yɛrɛ fanfɛla la i ka dɔn olu fana ni tora la kunnafoni kunfɔlɔw la an ka Mali lakanabaaw la maa 5 bɔɲɔgɔnko k'olu ni tora nka ka sanga ni kunnafoni ye a kunfɔlɔw la ko jadiwala tigilamaw yɛrɛ la ko maa 3 ni tora nka o kɔfɛ avion kɔni wulila kununko kɛ kununko kelen kɛ mugu kɛr'u na maa caman ka fɔ la k'a na kɛ kununko ta in kɔni k'a ma tulo tigɛ jadiwala tigilamaw fan fɛ an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana basigi bani tilebe kɔrɔ ni kaɲaka yarabi Ala ka jamana in bila o sira kan maa minnu ni tora la an ka jamana ka bolo kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada nɔgɔyaw ye ka se ka hali bi jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u minɛ ka da an ka jamana lakanabaaw ma basigi ni lafiya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ fabakɔrɔkaw fɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na
wulikɛjɔ kɛbaw sibirido u nana firi olu kan u y'o siɲɛ caman ye u tun b'a la ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma nka o simu bɔ u tilala ka yira k'a fɔ dugu yɛrɛ de ko f'u ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma u y'o baara kɛ sibirido o kɔni tiɲɛnala ka o ma tulu tigɛ an b'a lɔn k'a fɔ ko sen fɛ o kɛra cogo min na fabakɔrɔka dɔ bɛ yen maa fila bɔɲɔgɔn ye kelen ta maa fɔlɔ ale b'a ka seera d'a ma an k'a lamɛn. Ne bɛ fabakɔrɔ la ɲɔnɔ fɛ. A ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikɛjɔ kɛbaw nana fabakɔrɔ daminɛ sibirido a ko kɛra cogo di. O bɛɛ n'an ka kɔn sibiri an ka mɔgɔ dɔ bɔ ta a ci ka foro la. U nana de o ka kɛ mugu cayara ala kɛra kisɛya sɔrɔ a sera. A filanan an ka mɔgɔ bɔtɔ kɔlɔ kɔnɔ an ka pɔnna dugu dondara u nan'u bɛɛ ɲɛ ka mugu cayara. O kɛra filanan ye. Sabanan ne yɛrɛ mun filɛ kuma na anw mɔgɔ naani an ko an bɛ taa an ka foro lajɛ. U ye mugu ciya an mɔgɔ naani na ye. Ala kɛra kisɛ kɔni man sɔrɔ. Magiɲɛbɔ y'a magiɲɛ u b'o la u taara. O kɔfɛ sibirido an ka mɔgɔ taalen ci ka foro la u nana u bɛɛ la tura an jɛra ka mugu ci ɲɔgɔn na. An ka mɔgɔ kelen tor'o la. U nana bɛn an ka ci ka foro de la. An b'an ka ci ka foro de la olu ko k'an di sɛnɛ kɛ. U y'an bala an ka ɲɔforo la. An ka maloforo minnu n'an m'u siɲɛ k'u ji sɔngɔ sara ko an b'a dahirimɛ ɲini an na. An bɛ se ka taa foro la ka taa baara kɛ an ka foro kɔnɔ. An ka foro dalen filɛ piɲɛriw bɛ yen a y'a sɔrɔ minnu ye turuli kɛ u bɛ se ka taa hali an yɛrɛ bɛ se ka taa an ka foro la. An kɔni sigilen bɛ dugu kɔnɔ an bɛ ka dugu di kɔlɔsi. O kɛra Fabakɔrɔ la yan. U b'u labɛn ka na bɛn an ma de ɲɛna an bɛ taa mansin nɔfɛ walahi de ala ye. An ma kunnafoni di ɲɔnɔ sɔrɔsiw ma wa. An ka ɲɛmɔgɔw taara ci bila ka taa fɔ faamaw ye an ka kumandan yɛrɛ ye. Nka an m'u ko maa ye dɛ. An m'u ko maa ye an m'u ko ci ka mɛn. Fo nin yɔrɔ in na bi u bɛna fɔ a filɛ don min na bi sɔrɔsi sɛmɛ bila faga dugukolo kan yan. Faama si sɛmɛ bila dugukolo kan yan. An kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔw ye kɔni faamaw ka ma diɲɛ dɔrɔn. An bɛ yɛrɛ ɲini dɔrɔn ɲɛna an tɛ kɛlɛ la dɛ an tɛ foyi dɔn an ka ci kɛ kɔ. N'i y'a ye an ye ci kɛ to u b'an marifakala ta y'a dɔn u b'a dɔn baara tiɲɛna. Ɲɛna an tɛ foyi dɔn sɛnɛ in kɔ. O y'an ka baara de ye. An balɔra k'a fɔ ni tun ye Fabakɔrɔ ka dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ a ko ko marifa delile ka ci olu yɛrɛ la u delile ka dɔ fana minɛ ka taa n'o ye ka ci dɔw da ka na fɔ dugulamaw ye ko dugu in ka wuli ka bɔ nɔ na o yɛrɛ b'an bolo de ka nin waati na an balimakɛ bɛ min. Ne bɛ Fabakɔrɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ Malido secrétaire la. An ye kunnafoni sɔrɔ ko jadewaleya tigilamaw mɛnna Fabakɔrɔ nɔfɛ ko sibiri tɛmɛnen na k'u nana wulikajɔba kɛ ko fɔ maa dɔw ni tora o la Fabakɔrɔ a ko kɛra cogo di. U kɔni nana bɛn an ka Fabakɔrɔ la u ye ne yɛrɛ minɛ ne ye su fila k'u bolo u y'a fɔ k'an ka n'a fɔ an ka dugu ko an ka dugu ko wuli ka bɔ yen u nana kun n'u cɔn kan an ka mɔgɔw ko an ka dugu kɔrɔ dugu tɛ se ka wuli kɔni o ye mugu ci sisan kalo fila an ko baara foyi ma se ka k'an ka foro kɔnɔ ne yɛrɛ mun filɛ kunnafoni di n'a ka foro a siɲɛna ka tiɲɛri bɔ a ma se ka taa ka bila a kɔnɔ kumana an bɛ se ka mun kɛ bilen an bɛ bɔ mun kɛ ka taa bolo ɲini ka na u tilala ka na k'u bɛn'u da u sera de ka kuma k'an bali o boli la fana o di kɛra sibirido mugu ci. Jadewaleya tigilama minnu nana sibirido ka na firi dugu kan aw kun bɛ bolimafɛn sugu jumɛn na. O kuma bolimafɛn sen naani na mobili naani mobili marifa fila ani mobili gaza fila maa ka maa kɛmɛ. Maa sugu jumɛn de ye nin kɛ ka ɲɛsin Fabakɔrɔ ma. Jadisiw olu de don an ka majimbolila dɔ taara ci ka foro dɔ a natɔ a fɔlɔfɔlɔ u nan'u daw ɲɛ k'o gosi kisɛ y'a sɔrɔ a woro la ala y'o porokotora an b'an ka foro kɔnɔ k'an bɛ taa an ka malo turu u taara an ka ma ye ka taa marifa dɔ don an na marifa te man ɲi k'a sigi mɔgɔ kelen tor'o la an ye marifa kan yɛrɛ mun an t'a dɔn k'a fɔ ko nin marifa min ci sivili la ɛri kelen bamugu ka ka. Aw marifaw bɔra jɔnni yɔrɔ la ka ci siviliw la. Jadisiw. Ko senfɛ ko maa dɔw ni tora la maa joli ɲɔgɔn dɔn. Mɔgɔ naani sara mɔgɔ naani banana jololakaw ko bolo kan an kɔni b'a fɔ faama ye ko wuli k'u dɔn u k'an dɛmɛ pour que nin gɛlɛya in ka se ka bɔ an da la ɲinan an bɛ se ka malosiɲɛ an bɛ se ka ɲɔsiɲɛ Fabakɔrɔ sigilen ka taa san 600 ye n'a fɔra k'an ka wuli ko ka taa don dugu wɛrɛ kɔnɔ wala k'an ka taa sigi dugu wɛrɛ fɛ an mugu dugu wɛrɛ kɔnɔ fanga tɛ wuli k'an dɛmɛ ɲɛ n'o tɛ an jamana ganna. An balɔra k'a fɔ ni tun ye Fabakɔrɔkaw kan ye hali bi marifatigiw kɛlen bɛ ka Fabakɔrɔ u b'o dafɛla fɛ u dogolen tɛ maa si la n'i sen bɔ dugu kɔnɔna na dama e ni yɛrɛ farala Fabakɔrɔ a bɛ Mɔlɔdo marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ n'i tɛmɛna n'i sera ɲɔnɔ poste min bɛ ɲɔnɔ bɔda yɛrɛ la n'i yɛlɛla i bɛ sira minɛ o yɔrɔnin bɛ la ka munumunu ka taa Mɔlɔdo yanfɛla fɛ i bɛ tɛmɛ o fɛ min ye ka dɔ k'a fɔ Fabakɔrɔ a b'o maraw de kɔnɔna na fɛn bɛ fɔ hali bi jamana lakanabaw ni wulikajɔ min b'u bolo u ka dɔ fara cɛsiri kan a fɔr'u ye fan bɛɛ fɛ k'u ni donso ka fara ɲɔgɔn kan n'u farala ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ k'i da wa k'o kuma min fɔ u k'o baara kɛ k'a lajɛ kɛ n'o kɛra n'a bɛ waleya fɛn min na o tɛna dogo maa si kelen na n'an bɔra ye an bɛ to sɔngɔkaw fɛ yen sɔngɔ min minɛna kalo 2 dɔɔnin ka jɛ tile 20 na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛra ka dɛsɛ jumadon sufɛla fɛ sɔngɔkaw ye wele bila ma n'i ka dɔn bɛ kasi olu yɛrɛ bɛ kasi o y'a sɔrɔ jadewaleya tigilamaw nana kabini wulada fɛ ka n'a f'u ye o y'a sɔrɔ sɔngɔkɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na u k'a fɔ jadewaleya tigilamaw k'u sɔnna dugu yɛrɛ ka t'u bolo bɛɛ lajɛlen ka marifa bila si kana se si ma jadewaleya tigilamaw ko k'u b'a f'u ka ɲɛmaaw ye fɔlɔ u y'a ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye u tilala ka n'a f'u ye k'u ma sɔn ko n'ala sɔnna ma dugu bɛ jɛ n'o ye sibiri ye u bɛ sɔngɔ ci ka kɔnɔminɛ kɛ e ka dɔn a kɛnɛmaminɛ ye o kɔni kɛra dugu maa bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ fɛrɛ la an bɛ nɛgɛjuru la musow bɛ kule cogo min na denmisɛnw bɛ kule ten u k'u bɛ fɛn min fɔ k'olu tɛna se musow ni denmisɛnw ma o don o y'o don kuma ye ko cɛ minnu bɛ yen muso ni denmisɛnnin u ka fɛɛrɛ kɛ olu ka bɔ dama k'olu bɛ tila k'a bɛɛ fa sini an b'a lɔn k'a fɔ u ye wele s'a ma waati min na yɔrɔ tɛ yen n'a ma wele se yɔrɔ ma ka taa bila jamanatigi so la
ministre ɲɛmaya so yɔrɔ si tɛ n'a ma kunnafoni cari yɔrɔ min na nga fɛn bi fɔ ala kɔni u bɛ fɛn min na u ti tiɲɛ sanba tilala ka na fayirida min y'u ŋaniya ye o kɔni san jukɔrɔ sɔngɔ maa ma tɛ se ka bɔ taama u kɔni ala minɛ olu ka to dugu la dugu cɛ bɛɛ lajɛlen bɔra olu bɔra ni ala sɔnna ma min ye ka dɔ k'a fɔ sɔngɔ ka dɔ ye ale yɛrɛ b'an bolo de ka nin waati na i tɔgɔ ni jamu ni e joni Yakuba Bɔrɛ ka bɔ Sɔngɔ. Yakuba Bɔrɛ an ye kunnafoni sɔrɔ kabini juma sufɛla fɛ ka dugu jɛ sibiri la wulikajɔ kɛbaw k'u tun k'u bɛ sɔngɔ wuli ka bɔ yen pewu sibiri dɔw maaw sigilen tun b'a u kun k'u bɛ sɔngɔ ci sibiri u ma se k'a kɛ sibiri ko dugulamaw bɛɛ jɛra ka jaga bɔ sɔngɔ ka sɔngɔ to jadewala tigilamaw bolo a ko kɛra cogo di. A kɛra ten u ye ci bila ka na ko an ka wuli ko n'o tɛ ko n'u ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bɛ mɔgɔ bɛɛ faga an ye ci bila fanga bɛɛ lajɛlen ma ka ci fɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an y'a ye k'a fɔ n'an ma bɔ a bɛna kɛ tiɲɛni ye dugu yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ ma si bɛ taa san 60 la ka jigin o ni dugu ma fo ka na se san 10 ma a bɛɛ lajɛlen bɔra mɔgɔ bɛɛ dugu kɔnɔ bɛ muso ani denmisɛnnin fitinin ani cɛkɔrɔba min tɛ se ka taama o de bɛ dugu kɔnɔ bi. Aw sera ka bɔ cogo di. A bɛnna ni sanji nana fɛ an bɔra sanji kɔrɔ ka sira minɛ an b'an dugu tu kɔnɔ fo ka na dugu sɔrɔ ka na don yen vraiment an kɔni bɛ kamanagan kɔnɔ bi n'i ko kamanagan dan se t'an ye dabali t'an ye an ye wele ci fan bɛɛ lajɛlen fɛ o sibiridon kelen in na u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna dugu ci ala y'a kɛ an ye kunnafoni di Abulayi Kulubali ma u ka kunnafoni kɔsɔn o ye kunnafoni mun di avion nana ka na yaala a y'a sɔrɔ minnu bɛ u taara u taalen kɔfɛ alhamdulilayi an jigi sigira k'a fɔ ko sisan an bɛna lafiya sɔrɔ mais kɔfɛ an tilala ka n'a ye tuguni i b'a fɔ ko dɔ de farala ko ka tuguni donc a ma ɲɛ an bɔra bi kɔni ni kamanagan tɛ fila ye kelen bɛ an na bi dɛ an yɛrɛ minnu bɔra minnu bɛ so yen o kamanagan de kɛ jugu an n'a bɛɛ lajɛlen an tilala ka kibaru sɔrɔ tuguni k'a fɔ ko an tun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko an sɔnn'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen ma an bɛ fɛ an ka bɛn kɛlɛ in tɛna ni foyi ye ni tiɲɛni tɛ se tɛ anw ye sɛnɛkɛlaw de ye u ko na ala sɔnna ma ko an ti kɛ u tilala ka ci bila k'a fɔ an ka jaabi mɔgɔw ye ko u ma sɔn u tɛna mɔgɔ si to yen hali na anw bɔra muso minnu bɛ yen u tɛna mɔgɔ si to yen ko hali muso min y'a sɔrɔ u b'a fɔ an kɔni b'o kamanagan kɔnɔ bi ka na se an filɛ yɔrɔ yɛrɛ min ma bi mɔgɔ tɛ anw na bi ko min sera ka dumuni kɛ bi fɛ ala ni kamanagan fɛ an kɔni b'a ɲini mali fanga fɛ an jigi bɔ ala k'an jigi bɛ mali fanga kan hali bi an b'a ɲini fɛ u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka se k'an balimaw ka an musow n'an denw a n'an ka mɔgɔkɔrɔbaw k'u bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ mɔgɔ 100 ani 50 o de b'an ka dugu kɔnɔ bi maa 100 hakɛ de bɔra a bɛɛ bɔra su fɛ sanji jukɔrɔ an bɔra ka na jabali mara kɔnɔ an b'a ɲini an ka faamaw fɛ u k'a kɛ ala kama u k'u jija an ka mɔgɔw bɛ se ka koloma gɛn ka se k'u bɔ nin degun in kɔnɔ ani aw minnu bɛ yen n'aw bɛ kunnafoniw di Abulayi Kulubali ala n'o barika kama o fana ka kunnafoni kɔsɔn an ye lafiyaba de sɔrɔ a kɔnɔ hali bi an b'a ɲini a fɛ a ka dɔ fara kunnafoni kan pour que an balima minnu bɛ yen u bɛ se ka kisi an musow n'an denw ala ka jamana in basigi. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana in basigi k'u b'an fo anw tɛ foli in filɛ foli ye min bɛ yen n'a bɛ anw nisɔndiya kɔlɔlɔ ye maa min sɔrɔ gɛlɛya de b'u dala bi an somɔgɔw don an dɔw don bi anw mago bɛ min na bi jamana in ka basigi don an b'o de fɔ hali n'a sɔrɔ n'i ye dɔw ɲininka olu ta tɛ dɔ yɛrɛ tɛgɛrɛ fɔ kɔ min ɲɛna min ma ɲɛ anw tɛ ten dɛ an faso bɔnɔgɔla sira o sira fɛ n'o bɛ bɛn anw yɛrɛ ni toli ma an ni delen bɛ an faso nɔfɛ an ka wulikajɔ kunba de ye nin ye n'a wulila an y'a dabɔ gɛlɛya min banni kaba n'o gɛlɛya kɔni banna o ye an b'u yɛrɛ de fo yarabi ala o sababu kɛra fɛn fɛn an ka ala barikada nka a bɛ fɛn min fɔ cɛw sera ka bɔ komi jadewala tigilamaw tun ye kunnafoni fɔlɔ k'u ti se musolakaw k'u ti se u ni denmisɛnninw ma k'e ka dɔn k'olu ka den ka bɔ u bɛ fɛn min fɔ ko sira b'olu bolo o de sen fɛ san nana ni cɛw bɛɛ jɛra ka bɔ ta musow bɛ yen dɛ musow bɛ yen denw bɛ yen maakɔrɔ dɛsɛlenw bɛ sɔngɔ jamana lakanabaaw ka fɛɛrɛ kɛ dɛ u k'u t'a fɛ ka taa sigi bilen dɛ k'o sɔrɔ ka nin kɛlɛ olu danda la k'a fɔ ko jamana bɛna lakana foyi sabati ko ka tila ka nin kɛlɛ in ban u bɛ fɛn min fɔ an bɛ deli ka nin fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ wulikajɔ fɛn o fɛn na bi dɔ fara fanga kan dɔ ka bɔ fanga na u k'o bɛɛ to yen jamana in lakana min n'i y'a sɔrɔ dɔw ye sɔrɔtilakaw ye bi n'i y'a sɔrɔ ni jamana gɛlɛya y'an sɔrɔ an bɛ fɛn min fɔ an t'a la ka fɛn fɔ sɔrɔtilakaw ma k'u ka k'an ye koyi n'i y'a ye don o don an b'u wele k'u ka taa maaw bɔ bolo la o kɔrɔ ye k'o de y'u ka baara ye an b'a dɔn u ka baara ye fɛn min de ye u bɛ wulikajɔ min na minnu bɛ kɛnɛ kan an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn minnu bɛ kilimu jukɔrɔ yan k'a f'u ye k'u ka fɛɛrɛ balile tigɛ sisan kan ka sɔrɔ an ka générali minnu bɛ jamana kɔnɔ kolonɛli minnu bɛ yan u yɛrɛ bɛ mugu da la maaw k'a dɔn tiɲɛ la ko jamana minɛnen bɛ cadikɛ ka jamana kuntigi den tun bɛ anw fɛ o ma dogo maa si la a généralement o tuma bi an bɛ fɛn min fara bɛlɛ kan an mago bɛ mali basigi de la o de y'an ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kunba ye ni mali basigira ni ala sɔnna ma sɔrɔsiw mana baara kɛ don o don k'o baara ye nimisi wasa ko ye an b'o de fɔ su ni tile an tɛ u juguyala an bɛ fɛn min nɔfɛ mali basigi don ala ka kolosuma sabati an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ ka kuma ten ko parce que karisa bɛ fanga na walima karisa a na fɛn dɔ di walima a na fɛn dɔ fɔ ma walima a na fɛn dɔ kɛ na o t'an bɔ an taabolo kan dɛ min ye jamana in basigi an ka wulikajɔ bɛɛ kun y'o ye ala k'an ka jamana kolosuma
n'an bɔra ye Masina marabolo kɔnɔ dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye Kolongo ye Kolongo dugu min fana bɛ yen n'o ye Lotangura ye Lotangura e ka donso daga dɔ bɛ yen n'a ɲɛmaa ye Seni Jara ye wulikajɔ kɛra kabini arabadon jadiwala tigilamɔgɔ ni maa min bɛ ɲɛro dɔn ɲɛro dɔnnen bɛ ni diinɛ ye f'a bɛ fɔ ko ɲɛro karamɔgɔ nka jadiwala tigilamɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan ka motow fara ɲɔgɔn kan ka na don ɲɛro ka mototigi dɔw bila ka taa dugutigi ni a ka danga alimami nɔfɛ k'olu nana diinɛ de ɲɛfɔ ɲɛrokaw ye ani o kɔfɛ munna ko ɲɛrokaw ye dɛmɛɲɔgɔnya ta k'a ɲɛsin donsolakaw ma ye o bɛɛ lajɛlen senfɛ u y'o kɛ ka tila ka taa o kɔfɛ u ni donsow sira ɲɔgɔn ma fo maa dɔw ni tora o maa minnu ni tora o kɛlen bɛ ka mugujugu don n'o ye bomu ye o su ma se ka sɔrɔ fɔlɔ nin waati in na an ka taa Kolongo marabolo kɔnɔ na Lotangurakaw fɛ yen olu ka donso ɲuman b'an bolo de ka nin waati in na i tɔgɔ ni jamu ni e ye jɔnni ne tɔgɔ ye Seni Jara ne ye Mama Danbɛlɛ kɔrɔmuso den de nka n sigin bɛ Lotanbi an ye kunnafoni sɔrɔ ko arabadon ko wulikajɔ kɛbaa dɔw n'o ye jadiwala tigilamɔgɔw ye k'u donna ɲɛro u donnen kɔfɛ ɲɛro o kɔfɛ ko gɛlɛya dɔw tara ka ɲɛsin marabolo ma ko fo ka taa se maniɲɛ bila ma k'u kɛlen bɛ k'o yɔrɔw minɛ a ko kɛra cogo di arabadon 9h waati u nana ɲɛro maa 10 donna ka taa dugu kɔnɔ ka taa dugutigi ni a kɛ danga ni alimami nɔfɛ k'u mago bɛ u la u taalen u y'u ɲininka ko dɔw y'a f'u ye ko kunungo k'u taara dɛmɛ dɔ di donsow ma ko ala tiɲɛ don a dugutigi y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don u y'a kɛ da mun kan k'u y'a kɛ da fɛn mun kan bi u ko furu tiɲɛni ko walama u ko baganko ani yɛrɛ ni donso dɔ bara k'olu lakana bi bɔ olu taara jigi sanga n'u ye u ye sɔrɔ k'a fɔ olu nakun ye fɛn min ye u nana fɔ diinɛ bɛ ɲɛro fɛn min kɔni ka di ye sisan arjozew ni telew ni ɲɛnajɛw n'a ɲɔgɔnna ani musow ku tu k'o dangaw na o tɛ fɛ o kɛ kɛko o tɛmɛlen kɔfɛ u b'a fɛ musow bɛɛ kɛ naamu fiman ta olu ye ne yɛrɛ wele k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ ye maa dɔw bila ka taa ɲɛro dugu kɔnɔ dugutigi sigira nin kuma kelen kan k'a fɔ ne bɛ ci dɔw ɲɛna o dugusɛjɛ n'o ye alamisa ye an y'a mɛn k'u tɛmɛna ka taa maanijɛ yɔrɔ fɛ fila wɛrɛ dɔw bɛ yen u bɛ bɔ fila ɲɛ dira tɛ na an yɛrɛ k'u ɲɛmɔgɔ dangan bɛ yen n'o ye Madu Fantan Kulubali o de ye maanijɛ ka ye u taara u fɛ yen nɔ ka t'o ɲini ka a kɔni y'a jira k'a fɔ tɛmɛn'olu kɛrɛfɛ nka u ma don yen nɔ o don y'o kɔnɔna na kibaru dɔr'u ma k'a fɔ ko donsow tɛmɛna ko ka taa yen nɔ alamisa don komi a don sanji dɔ nana sanji in tigɛlen kɔfɛ olu k'u bɛ segin ka na o maanijɛ ani dugu dɔ bɛ yen ko Nansanbugu a sɔrɔ u taara mununi ka na bɔ Nansanbugu in fan fɛ tuma kɛ n'u da donsow ye yen nɔ an bɛ mɔgɔw kɔni nato maa kunfɔlɔ tɛmɛnen i n'a fɔ moto 3 4 u balala ka mugu da don olu la olu yɛrɛ kɔni y'u jigi yen nɔ ka u jaabi ala kitira mun na o kɔni sira kɛ kɛ dɔw joginna anw fɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɛra olu sata ye maa min ni tora la ko bolo kan ni maa min joginna olu bɛɛ lajɛlen o kɛra maa joli mɔgɔ min tora anw fɛ o ye maa 3 ye maa jogilen o ye maa 5 ɲɔgɔnna ye nka maa kelen ta kɛ jugu dɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni dɔw yɛrɛ baara n'a ma fi yɛrɛ taara k'a fɔ ye jogilen dɛ o kɛlen ne yɛrɛ ye kunnafoni se Mali yɛrɛ fanga bonda si tɛ yen mun ta ka kan ka don kuma in na f'an ko kunnafoni ma se o tɛ yen k'a ta kati ka n'a bila fo Kɛmɛsinɛ a ɲɛmaaso caman bɛ yen ne ni kumana u ko de ye lakana mɔgɔw bila ko ka taa yɔrɔ in na olu taara tiɲɛ yɛrɛ u ma se anw ma anw n'u ka taa ni ɲɔgɔn ye ninnu bɛ taa waati min u yɔrɔ bila ka taa kɔfɛ olu bɛ si ka na waati min na ka na se anw ma o y'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ yen ko Ɲangolonbugu o ye fila wɛrɛ dɔ ye o y'a sɔrɔ u bɛ yen o ni ninnu ta ko tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 2 kan ni lakana m'o cɛ u y'u kɔ don u sigira ka na o y'a sɔrɔ samedi sɔgɔma u ye ci bila k'a fɔ maanijɛkaw ye 17h ko k'a sɔrɔ maanijɛ wulila ko ka bɔ yen nɔ k'u mago bɛ yen na n'o ma wuli ni maa o maa ni fɛn min sɔrɔ i y'o san ala de kɛra ne y'o kunnafoni kelen digita bon maanijɛ kan min kɔni u wulila u wulilen ka taa 20h waati fitiri fɛ ka taa bila samedi sɔgɔma na o y'a sɔrɔ u nana yen k'u kɛ bazi ye c'est-à-dire n'i bɛ maanijɛ kɔti di i bɛ se k'i to yen nɔ k'i yɔrɔ caman ye k'a sɔrɔ u ma yeli kan u n'a b'u sigi maanijɛ ye bi lakanabaa minnu bɛ yen n'a bɛ k'olu wele n'u nana munna u ni aw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa maa ninnu yɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ u ka na a mini bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ma n'u kɔni ko u n'anw ka taa anw kɔni sigi m'o kan surtout o ye peto o man gɛlɛn anw fɛ nka u yɛrɛw bɛ na u bɛ na don min na u y'a jira n na ko ne k'a fɔ n ye maa bɛɛ bɛɛ ka bɔ kungo kɔnɔ ne k'a fɔ n ye mun ye hali an bɛ moto bori an k'o dɔn olu bɛna baara min an bɛna don ɲɔgɔn na an bɛna yɛlɛ ɲɔgɔn kan a ka d'anw de anw n'u ka taa ɲɔgɔn fɛ anw de bɛ terrain dɔn terrain kungo kɔnɔ wo dugu kɔnɔ wo nin ko in maa o maa baara anw b'a dɔn olu dun u bɛ taa u tɛ kungo dɔn dugu kɔnɔ u tɛ maa dɔn nin ko in kɛba maa tɛ k'a fɔ ko n'i y'a tigi yɛlɛ k'a tamasiyɛ b'i ka koyi dɔ bɛ se ka nin ko in kɛ tile k'a kɛ sufɛ i n'a bɛ sigi ka baro kɛ anw de b'a dɔn maa minnu don mun kɔni b'anw fɛ ka se jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma hali bi olu kama ka kɛlɛ in faamu i n'a fɔ siya woloma i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na u bɛ to k'a fɔ
ko dozo de kala wuli dozo de kala fama yo bitini tiga yere kala tayni kala ko na jama tara ma der sigi ya kono muni ko era labe be ci gomino hagla ta kili lakana ma be nere ya ku ya dongo an fata lakana na ku abe an do hono nan dindi ni de be kire kadi non ma ku ni an tu duye wa kadi an ye bi an an tege de nyoma an baloran ka foni tu seni jara kanye lotan ni masna marabolo de konna la keraniana kolongo komini konna ame femi fo anga jamana yarabi ala la ka basigi kele ka tafo banga jamana konna na be kube wuli ka jola fasoe ambu foku tanuku barkada ka fuye munu be kene uka nulu be wuli ka jo ke sangani wati bele konna yarabi ala la kula kana munu be jamana konna ni ya soro keraniana bi ni nyema ya bele jele dile moluma ni ya soro bi fere minga nga tiga bi ka farauka uka je na soro kele koni generali chama banga jamana kona na bi general me mali kona na afrago mali general uka chanka tema jamana chama ka kla kolu betu ya bi jamana bilama bi ka batimestra yoro chama na bi ka so ka lakana bale bi mado bi ka fobi ko jamana ka maraf hakla fo titai commandante gendarme te ojofro te yoro chama na ka so ka marfati dowi uka fere bele tika kanunu mbwandala no kera siya woloma kopmao walma duguni dugu chebe nyonao walma sigirala maudo o bera yele ka kala ni sigirala maudo sigirala mami ko jamana ka fangati bolaka o kanga bom maukera sango tfanga ka boli ni siya kodo ukaseka kale kan bera yela na kera fon be jamana ngoni ka seka mene kona na o seka nga ifanga be o ko wuli ka joke sanga jamana ka seka mene kono note ambe fon nga jamana kona na bi ni be bonko chamamba tuyo tseka nye fo ni bora de ka seka paranye kelenga da bi mali tien don sefe ambe fami voilà kanga jamana kolusuma note ambe fami fena bi ambe ka wuli ka kunte do ya nanga ni soja faso be seka bono kola chokomina ania sorobi ni mali basigira be ukada ambele gele ambe tayo robele gele la ala kanga jamana kolusuma note ka do mauni seneche we ka ba ko ide au ka be dine de bi ka hina nyona nga dine mbitla ka hine balia sigi ka foketi ka suma sena wala ka tasuma de ka sumana wala ka ta misri soro dugula ka klaka marfachi foki sabita misru soko we dabal banko de ala ka kelen mande wala dugo ke bawma namburai ambalona ka fobi mi e falai sisoko e ni mbara munu bala ka kebe ale ko gela mun banga jamana ko na ko dozola ka oni sura sela ka ko ngu tigade nyoma angalame munne kama nanga sura shu nin ka sura jadi si kelembe avec ka sura su toro sura su de président be sura su de ministre de la défense sura su de ministre de la sécurité o ba kalama segunda la mini donso be donso munu prelendo ko de mekele kam mona o te sura si bakelen blakata donso munu be ko ta hanna kala mo bakelendi antano ke sura jede nambe faranga be keleke ko kata ka boya ko ka seleke marfa fle kala sini munu be se kala sini chilla pe munu no mo be se ka ci ta du be mani kele ni terusu digla ka boy no munu no talen no to ko sebenen do o ni sura su de be ka keleke donso bakele sura si bak soit donso bakele ni kemanduru sura si bakele ni kemanduru ka keleke piko bu be sura su bulu berdemu bu bulu saru bu bulu oni donso duguma donso be yoro be do ka patrike ko bosigu moti fana wo shi moti fana ko nyona ka dan ambaza ko keleke ka cha alna kala ka mo ba saba de tawla ka sura si mo ba saba blay ka patrike koro bayangara bangashi moti na la mini ko kele fo burgina frontière la ko boy pepe nu dona tomoto kono lala na kila tomoto wa keleke jogulu do be no gacha mo ko wolu ko ni nolu be nyon kala mo ma faro lu nya halisi gacha tomoto ni gaw daro fu be kidali antado nolu ka fara nyon ga ko kele o joni kono ka yempa emela mo wani mun ya ko sia nun terozu te jekulula anga tira fa no ka terozu kele mais pourquoi anga sura su ti se ko ferete ambalada ka foni tu e falai surukaye afara to mina fin beddo fara nunu ye bi ambe jamana min konena do rete antala ka kuma kwa kadande anya bi chende langa jamana konena bi o kama matuma bi ngali kana konu yanga maka untaka barake na ikan lame adobe la mali gele yakoni ko fura bi sura la ambe fin min fuye antala ka fuye to ni tere yere gira tere gela de banga amba fe gela de ka bwanga we wale nkumba de ala kanga jamana kolosuma namburai ambalona ka fanga mali ministre nyama Dr Chokal ko la maiga le ni la sigide uno e ambassadeur we anu le nyonye seda on nane ko fe ka yira ka fuko kalata mi ma folembe wa kaka ketula Chokal ko la maiga la jere ngo fa kuma mi fo angalame donc si ça ko seda o deled anyena amanye angata o deled kuma kan se ka keta abe chogomina an yere bansigi ka laje abise ka ben chogodi ka labe o labeni nadlala ambita ira assise nationale de la refondation wemwe malikura ka sigi o malien be kaweli parti politique dron kuma ko mali te parti politique dron parti politique jamana dion fandoy
syndicat B, association B, société civile B, Sénégalais B, Bagamaran B, Monikala B, Donzon B, commerçant B, Malien de l'extérieur B, bébé, jeune B, Mousso B, Bogomi handicap ou Farambe, ou bébé Franyonka, Sodasu B, bébé Franyonka, Ambaveka Malikura là, Akanga de la Todi, ni Malion Bena Minka, transition bodita ka barakena. Ukonala, transition biseka foni assise ban. Ambaveka élection minke, pour que Mangan kana na wuli tuguni, para minkanga ka afleni pour la nyonka, pour la ambe de leso. Oya soro, Malion Benaka, Utma, no sera ambita communauté internationale ka fai, Malion Benaka, Kalu Fla, Kalu Saba, Kalu Kili, Kalu Du, o de be fara transition ka Malion de be benaka ambita yiraw. Maintenant ya ke sisa comme pression baladron, na kiena, aw rebe na fu coup d'état were kara malla, manga were wuli. Kuma sia ni Malion de laji. Malion de famba, syndicat, société civile, personne animal, mais parti ou be, minu maso pour masama, minu ya pour mas. O ka droit di. Mais là, c'est pas parce que nous avons maçon, on est comme en bas d'abla. En balodant ka foni tu mali ministre nyama kanye, fambi fo ministre nyama yi, asizi o, mali kura o, uka jamana lakana, o de mali kura yi, amago be femina bi, mbeda u minena ka bolon balagile minena ka irana ka foko jamana be lakana bala labuna dama de ko gelabe ku soro, wap mamina surasilaka unane fangana, gela miye mali soro, mali irema dalika blanyo na gela kono, uka ferebe letika lakana inga sabati no kera, mali debe ulika do balagile ke, ka tama ku soro yi, ka fuye kwa unana fu, amba fe au kana boala blere, ni a soro bi, jamana kundi ya dile konfe surasilaka uma, ka damine banda ula kana asimina, na soro jamana kuni lakana, kwa de kusabatira mali fambre ile fe, ulika job balagile kumbike, surasuka bo fanga na iredi kundu fo mau fe fato, de ngudi jana yu kata, ali politiki mo nunu, awe ya soro mau kama jara politiki mo ka, jamana jamfala machamanga fola ka fobi ka kala ka ebi mamina be surasela ka bolo politiki la ka ulu wati ibi ala fola ka teme mamina be la kana tigelma bolo ka soro jamana yere gele folo la kana balade we de balbanko de no sabatira anga jamana basi koni amago femena be ko sabatira atis étranger ma de ka foko ni wati amba fuku kana buangu na yere de mal kura folo la kana de uko bara sigi senga folo no kera fose dombe unye sango ubese ka fere balele tige basi lafia afrofolo ka lakana yi ala ko aklinyima ndama note ube boy me feme na bi malikura tika jom mau ko ni jamana chile ko fe wala ma jamana ko na mau bala ka no blaka bo fa balele fe malikura be ketiko di ala ka aklinyima ndama namburai ambalona ka fo bi malide munu be ni asuru Mauritania jamana ko na ko gele babu ka bi sango wari ko ere o bara o wari blali wala ka sega wari bara ko ninke o gele ko ni ko be ka do singoro ni wati na uka bara ula yasa ko peretika dama Musa Baribe malidendo ale ba nyefo angalame kala do de be an ka amalion ka Mauritania abi wati bosi santa do na soro ya kuma me ni ma kuma me war ko gele ya dido donc war ko gele mi dido abi ani amalion nyon do di ni nyon ci amfana malion do ay bani de dayele aba fam to na bani walma jigne donc ayro kala na fo bani sa ko warbe maray warbe tay warbe ci abebe kay ko donc ayo ro di dayele ya on fait en Mauritanie mais ya kalo fla aka chano ye abe sunya kalo sabala sa mais mo shidi tika seka aka war so jamabi ta u fe dongodo minu ka warbe ku be to ka war no fe o ta soro ita o ta o te kanjole fo o ba fo dro o ba koka o finalement ayra kono galene do akra mako sadi malien chaman di mayamfana et puis malem ka warbe haketala isga fam malem ka warbe akacca foka damateme bon na fami ya kalo sabai sisa breta jola mo shite ka seka ka war soro vraiment an kon an kamana kana o te ka seka kanjole fonyana ambalodan ka fo ni tuye Musa Bariye u ya foto mina yarabi ala ubeke no gadami nyini dia soro u yere ka marakona na kanyasi u yere mak kerani na ka seka jamana na fanai ala ko baraw ni ko yakubaya namburai ambalodan ka fo kulumembe no luka mala sunyana ku tema libla foye uluko ni franyanga ke ka yere ka fo franyira fanga mimbanga jamana kuna be fere minganga tike ka nyasi basiki maka nyasi anga jamana makerani na uka fanga kudala jaya wale maka fanga kudala sunya ulu enye fole ko kuna
o kumatigi maa min Ablaye Fofana don an ka lamɛn. Anw ye CEDEAO mɔgɔw ka taama ye an ka jamana kɔnɔ mais CEDEAO mɔgɔw ka taama kɔnɔ anw ɲɛ b'a la kuma dɔ de fɔra concertation nationale la k'u ka kuma ni lawaleya tiɲɛ don a kan ka lawaleya ni jamana b'a cogoya la lakanabaliya waralen don jamana kɔnɔ lakana ma sabati ko ka kalafili de kɛ kala dun bɛ fili yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ kalansow de kɔnɔna la kalanyɔrɔ caman bɛ yen minnu datugulen don bi k'a sababu kɛ lakanabaliya ye n'a fɔra k'an ka to ka kala fili nin cogo la k'a sɔrɔ an ka maa dɔw m'u yɛrɛya la don dɔ la olu fana bɛ se ka muruti ka se ka kɛ maa bannaw ye k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana tɛ jamanadenw dɔ ye an b'o dɔ gɛlɛya kɔnɔ an ma tila an tɛ ala deli kana don o gɛlɛya ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ o sababu la a ka d'an ye CEDEAO k'a faamu jamanadenw fanba ka kuma o ye mun ye basigi ka kɛ kalafili ka sɔrɔ ka kɛ an kɔni ka nin sigi in dabɔlen don mun kama ka kunnafoni di jamana marabagaw ma an y'a ye u ka kuma tɛ ko ka transition sama mais jamanadenw de ka kuma don dugu kɔnɔ ko ka transition sama transition samali fana tɛna kɛ fɛn ye fɛn min bɛna kɛ fɛn fu ye parce que n'u ma pɛrɛn ka transition sama ka dɔ fara a kan jamanadenw de ko ka transition t'u bolo ko ka dɔ fara a kan nous en tant que défenseurs du peuple n'anw ye kunnafoni mɛn min bɛ jamana jɔ anw kan ka lase jamana jɔyɔrɔ la n'anw ye kunnafoni mɛn min bɛ jamana ci anw kan ka solution kɛ k'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye min bɛ jamana jɔ o sababu la CEDEAO mɔgɔw ni an ka jamana politique mɔgɔw ye sigi kɛ u n'an ka jamana marabagaw ye sigi kɛ u n'an ka société civile maa dɔw ye sigi kɛ mais u ni jamana bɛɛ ma sigi kɛ a ka d'an ye u ni jamanadenw fanba ka kuma u k'olu ka kuma dɔn olu ka laɲini o de ye tiɲɛ ye olu ka kuma ye min ye anw tulo bɛ min na anw ɲɛ bɛ min na o de ye ko ka dɔ fara transition kan mais k'a fɔ fɛnɛ an ka jamana marabagaw ye bi dɔ tɛna fara transition kan k'olu k'u diya dɛ dɔ bɛna fara transition kan dɛ pour que basigi ka kɛ kalafili ɲuman ka kɛ jamana ka basigi an ka kisi coup d'état wɛrɛ ma an b'a la k'a fɔ ni tun ye Abdulaye Fofana kan ye min bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan ko jamanaden fanba ko jamana in ka lakana de o mago bɛ lakana na bɛɛ ka lafiya o de ye kuma kolomayɔrɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'o hakilila in sabati n'an bɔra ye kulun bɛ wele ko FAISE Mali olu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ taamaw kɛ ka taa yɔrɔw ni yɔrɔw u bɛ taa ɲininkali kɛ a bɛɛ kun tɛ dɔ ye dɛ fanga min b'an kun na bi yalima baaraw bɛ taa cogo jumɛn de la o taama sen fɛ u taara i ka dɔn k'a fɔ fo kitakaw fɛ u ye kuma min fɔ ye o filɛ. An bɛ kita yan a senna filakɛ ka bɔ Bamako ka na kita an n'an balimaw an n'an sinjiw an ka jɛ an ka masala an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ko hukumu kɔnɔ balimaya kɔnɔ sinjiya kɔnɔ an bɛ min dɔn Mali la. Kɛnɛ ka yan kuma caman fɔra hakilina min bɛ yen ka lase kita dugutigila ma ani kitakaw ma o de ye dɔgɔkun tɛmɛnen FAISE Mali ye senna kɛ ka taa Ɲoro a b'a dɔn FAISE Mali ye hakilina ta min bɛ tali kɛ jamana in bɛ cogoya min na bi ni a kɛn bɛ ka jamanadenw kamana gan kosɛbɛ ni a kɛn bɛ ka an balakaw ni o ye musow ye parce que aw denw de bɛ so ani kungo cɛ ka jamanadenw olu bololakaw lakana tu de kelen a bɛ kɛ olu de la n'a kɛra o la a kɛra aw de la an ka fara ɲɔgɔn kan wagati sera an b'u dɛmɛ u bɛ baara min na u bɛ se ka san sɔrɔ k'u kisi juguw ma FAISE Mali ka laɲini filɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an ye senna kɛ ka bɔ Bamako ka taa Ɲoro Sefukɛ fɛ o FAISE Mali y'a laɲini k'a fɔ min ye wagati min n'a kɛn bɛ ka jamanaden cɛman ni musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ kamana gan o ye mun ye Mali bɛ dankan min na pour que jamanadenw ka se ka jamana faamu jamana bɛ ka taa sira minnu kan an ka sira kuraw de ta n'a bɛ fɔ o de ma ko Mali kura an sera Ɲoro Sefukɛ ma komi a fara tun ye hakilina lancé ka ɲɛsin diɲɛma ma a fɔ a ka laɲini ye o ye min faamu ko dɔnna bɛɛ Mali kɔnɔ furancɛ fanga in nana a ye waati damadɔni min kɛ u ye sira min ta an b'a faamu k'a fɔ n'a continuera yiriwali bɛ na basigi bɛ na lakana bɛ na dun ka fa o bɛ sɔrɔ ani kɛnɛya ɲuman donc an sera a ma komi a tun y'a laɲini k'a fɔ ale ka ye la ka dɔ fara transition kan ni san 2 ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye cɛmɔgɔ Goyita kan ye FAISE Mali tɔgɔ la an ka jamana bɛ basigi sira min fɛ Ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kɔɔrisɛnɛnaw ka kulu min bɛ yen fɔcogo la n'i y'a sɔrɔ ye confédération ye o ɲɛmaa ye Bakari Kone ye ale tun bɛ taamana o kita kelen kɔnɔna na a da sera ma gɛlɛya min bɛ yen bi ani k'a bɛ fɛn min fɔ furancɛla fanga kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ. N'a kɛra halisa an bɛ yɔrɔ in na fɔ nin waati in na an bɛ septembre kalo tile 7 bɔɲɔgɔnko la halisa dɔw ma nɔgɔ sɔrɔ mais Dieu merci kita dugukolo ye dugukolo barikama ye kita dugukolo a duwawu minɛlen don sinon yɔrɔ bɛ yɔrɔ la an fan fɛ n'i ye nin kɛ yen ni waati y'a sɔrɔ nɔgɔ ma sɔrɔ hali taa nɔgɔ dilan izini bila yɔrɔ la a tuma ti ɲɛ bilen mais maa dɔn an jigi sigilen don k'a fɔ kita dɔlen don ni tɔnɔ hakɛ min sɔrɔlen kɔɔri la o bɛ tɛmɛ o f'i la parce que nɔgɔdanya mun fari faga n yɛrɛ foro mun ye sira fɛ nisɔndiyara kosɛbɛ parce que masakɛ kunnandi n'o nana jamana kunna a b'a to hali ye kabakuru da a bɛ falen Asimi nalen
sisan cɛ cikɛla bɛ seere a bɛ san tan caman bɔ le 7 septembre o ma deli k'a sɔrɔ an ka samiya bɛ nin ko in na ni m'a mɛn ko ji ye tiɲɛnibaw kɛ nin dugu in na fo sapeur pompier taara i b'a mɛn ko ja jɔra nin yɔrɔ in na fo ka kɛ kabako ye n'an bɛ yɔrɔ in na fɔ bi an b'a fɔ ala ka Asimi min an kɔrɔ an b'a fɔ ala an y'a miiri k'a fɔ masakɛ kunna dimi don ala k'a nafa n'a barika ye an fana natɔ min filɛ confédération kunna ala k'a kɛ jamanadenw kama hɛrɛ ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin Bakari Kɔnɛ kan ye ko masakɛ kunnandi ko kabinɛw nana jamana kunna ko bɛɛ b'a dɔn hali ni gabakuru da bɛ falen ko ɲinɛ sɔmiɲɛ nin bɛ fɔ kita de n'o tɛ nin tɛ se ka fɔ ɲɔnɔnkaw ɲɛkɔrɔ jamana fanba dɛsɛmɛ ka sɛnɛ kɛ nin de ye dabalibanko ye an ka ɲɛma caman fɛ n da fan walima ne bɛ se ka n place makara cogo min na u bɛ taa fɛn dɔw fɔ min bɛ yen n'o tɛ kɛnɛ kan n'o tɛ maa min mana sɛnɛkɛlaw ni yɔrɔ kuma fɔ bi ka tila ka fɔ bi ko bɛɛ b'a dɔn hali ni gabakuru da ko bɛ falen o ye dabalibanko de ye nka jibatɔ sɛri min b'a da lankolon tɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔkan na o mu danbele mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taga Afganisan kabini États-Unis sɔrɔla su tagara ka bɔ Kabul pankuru jigi kɛnɛ kan utukalo tile 31 tɛmɛnen na a ye gɛlɛya lase maa caman ma kosɛbɛ bɔliko ta fanfɛ nka bi talibanw y'a jira ka fɔ ka yamaruya di ko mɔgɔw bɛ se ka bɔ n'an bɔra na an taga Beni bingani wale cayalen bɛ kosɛbɛ Beni ADF jatigɛ walikɛlaw fɛ a kelen bɛ da bɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye nin waati in na maa caman kelen bɛ k'a sigiyɔrɔ bila nka ala ni finitigɛlakaw ka wuli ka jɔ fɛ u sera ka tɛgɛ da maa 9 ɲɔgɔn kan n'o ye bingani walikɛlaw ye n'an bɔra na an taga États-Unis jamana kan san 2021 wagati kasara tun ye États-Unis jamana sɔrɔ ka maa ba caman bɔnɛ u ni na ka étage 2 ɲɔgɔn bɔɲan kɔ ale ni avion 2 ko olu ɲɔgɔn tiɲɛ ni y'a ta k'a lajɛ États-Unis jamana kan maa caman kasara a ni na a san 20 ye ɲinɛ bɔɲan kɔ ye bɔra k'u ka dusumakasaya jira kosɛbɛ septembre kalo tile 11 na n'an bɔra na an taga Guinée jamana kan CEDEAO ka ciden taara la Guinée jamana kan u ni sɔrɔlasiw ye ɲɔgɔn ye n'u ye Guinée fanga dafirilaw ye CNDR colonel Bala Sumara ale wulila ka u kunbɛn Konakiri pankuru jigiso la an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ne tun y'olu dɔ ye. Umu damele fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala basigi ni lafiya ala k'o sabati ka fɛn fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana kolosuma yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye doyilakaw ka mɛri Yakuba Dogole Mariko min ye ka dɔ ka fɔ alamisa don an ka kunnafoni kɔfɛ kunnafoni min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'an da ser'o ma n'o de ye k'a fɔ ko société civile k'a bureau sigira a ka mara kɔnɔna na tuma min na ni bureau in sigira u y'an wele k'a fɔ an ye ko bureau sigira ye dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ bureau in kɔni k'a sigi cogo ma k'u lakila ye an ka kunnafoni lasira min bɛ yen a ka wulikajɔ kɛ a ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ bureau kɔrɔ ni bureau kura a ka ɲinini dɔw kɛ ka ɲinini ninnu ni k'olu bila an ka kunnafoni bolo kan k'olu ci an ma o de y'an ka baara kɛcogo ye an ta kɛ ko karisa walima karisa an ka baara ye kunnafoni jɛlen de ye k'o ɲini k'o di o waleya min kɛra a ma ɲini k'a faamuya walima an t'a dɔn n'a sɔrɔ mimɛri min dɔn n'o ye Yakuba Dogole Mariko ye n'ale yɛrɛ de don walima n'a sɔrɔ maa wɛrɛ don an dabali banna o kɛra alamisa juma don a ye maaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka olu sigi k'a fɔ ko anw ye kuma dɔ fɔ a ma k'a bɛna wele bɔgɔ di ne kan o t'an siranna ko ye dɛ sariya ye bɛɛ de ta ye a ye kuma min fɔ a ka maaw ɲɛ kɔrɔ an ka Yakuba Dogole Mariko an k'a lamɛn. N'i bɛ bin mɔgɔ kan i jija n'a yɛrɛ taara ɲɛ i ka s'a kɔrɔ wa n y'a fɔ n ka taa fɔ karamɔgɔ Jalo ɲɛ ni juge kɔni ye ɲininka ko radio so kɔnɔ hakilina jumɛn b'a kan n b'a fɔ n ko k'a datugu san 3 o dɔgɔyalen ka kɛ san 3 ka licence ka bɔ la animateur min y'a kɛ surɔfɛn dira ma a bɛ kulubali min bɛ Bamako n'a bɛ naganagakanw fɔ jamana taabolo la n'a bɛ naganagakan fɔ jamana taabolo la n y'a tɔgɔ di yɔrɔ la aw tɛna nin fɔ aw ɲɛna ne ka hakili tigɛ awɔ mais n'i ye min susu i bɛ taa dɛ parce que barika bɛ na hali sa ka taa barika de bɛ fɛn bɛɛ kɛ o tuma bɛɛ k'i masa nin kɔrɔfɔ tun bɛ nin kan ni ɲininkali bɛ mɔgɔ min bolo. ni bɛ tali kɛ Yakuba Dogole Mariko la an dabali banna dɛ Yakuba Dogole Mariko de kan filɛ nin ye an ma nka fɛn min bɛ n'o y'an dabali ban Yakuba Dogole Mariko ka kɔrɔ a ka dugu kɔnɔna na ka kɔrɔ an ka kunnafoni yɛrɛ a bɛ Yakuba yɛrɛ bolo cogo di an ka Yakuba ka kumakan kɔrɔ dɔn an k'a lamɛn. Yakuba Dogole Mariko ne ye Kaladugu mɛri an b'i fɔ i ka nali la ka na kunnafoni jɛnsɛn parce que dɔnnibaw ko kunnafoni ko dɛsɛ bɛ ɲɛtaa nagasi kunnafoni ko dɛsɛ bɛ yiriwa nagasi aw b'o cɛsiri min na jamana kɔnɔ vraiment aw kan ka fɔ parce que aw sara tɛ mɔgɔ bolo ni kunnafoni dɛsɛra sitani bɛ kolokolo ni kunnafoni dɛsɛra yiriwa bɛ nagasi vraiment k'i fo k'i bisimila. Monsieur le maire foli kɔfɛ e yɛrɛ kɛlen maire sanga ni waati bɛlɛlen kɔnɔna i bɛ to ka taa Faransi i bɛ taama minnu ka Faransi taama in bɛ komini tɔgɔ la walima i bɛ taa yɛrɛ taamaw de la Faransi. I ni ce i ka ɲininkali la i na mɔgɔ caman bɔ kunbalana n'i ye maire wulitɔ ye ka bɔ a ka jamana yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ ne bɛ bɔ Mali kɔnɔ cogo min na sariya b'a wajibiya maire kan i ka yamaruya ɲini ministre fɛ komananw ka siratigɛ la ka i yamaruya i ka bɔ
ne bi taali minnu kɛ faransi ne ka denbaya dɔ fana de bɛ faransi n bɛ dɔ kɛ yan n bɛ taa dɔ kɛ yen ne ka taama de o ye faransi an taara meri ka ci min na o kɛra 2017 kɔnɔ o tun ye tɔnsigi dɔ ye an taara ci dɔ fana la ni Fana meri ani Banko meri ani Kɔnɔbugu meri o tun ye yɛrɛɲɛ taama ye ka taa cikɛlaw ka tracteur dilanyɔrɔ usine min bɛ yen an kun ka taara ka taa olu fɛ ka taa ɲɛda tracteur dilanyɔrɔ ni tracteur dilancogo ani an bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka na an yɛrɛ faso la cogo min na. Michel le maire an ye kunnafoni sɔrɔ k'i ka faransi taw kɔnɔna na k'i bɛ taa dɛmɛ de ɲini ka commune tɔgɔ la ko ka sɔrɔ ka na olu dɛmɛ ku taa sira wɛrɛ fɛ e ka jaabi ye mun ye. n ye nin ŋunuŋunu kuma mɛn fɔ n y'a mɛn ko anw yɛrɛ sigiɲɔgɔnw ani n yɛrɛ somɔgɔw yɛrɛ dɔw yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ ne yɛrɛ kɔ kan k'a fɔ ko ne bɛ taa dɛmɛ minɛ faransi ka na commune tɔgɔ la nka dɛmɛ tɛ se Joyila yan k'a dɛmɛ bɛɛ bɛ feere Bamakɔ ye. ne taali laban min kɛra yanni nin kɔsa in na ta cɛ teri sira la ne nana ni lunɛti den 715 ye ani fɛnmisɛnnin caman ka n'u ɲi mɔgɔw la vraiment k'i fo. ni cɛ Yakuba Dogole Barikoni y'a kan ye an ma danni ma dɛ a delila o kɔfɛ Orange ka fondation a ka kɛnɛyaso ko kuma dɔ senfɛ ani Orange tun b'o baara la n'o ye maternité ko ye o kɛnɛ ka Yakuba Dogole kuma min fɔ kunnafonidilaw an ka lamɛn. bi ani kaladugu ka bɛɛ an nisɔnjalen don an wasalen don ka da kan kunnafoni diko dɛsɛ a bɛ yiriwa nagasi donc aw fana bɛ sira min kan aw jɔyɔrɔba bɛ yiriwa la kunnafoni sira kan kunnafoni ko dɛsɛ bɛ sitani kolokolo a bɛ yiriwa nagasi an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an ye welekan min ni bila ka taa fondation Orange la u y'an jaabi ka minisiri fo ka da kan a ka ciden hakilisigi kuma fɔ an ɲɛna kunnafoni nalen ko minisiri so ko maternité kana kɛ yɔrɔ la bilen an siranna an jɔrɔ la i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw de m'u ka baara kɛ n'o tɛ maternité i b'a sɔrɔ CSCOM association min sigilen b'o la walima olu m'u ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko DTC a m'a ka baara kɛ n'o tɛ matroni n'a minɛn da jiginna bolo n'a nɔ t'a la ko mɔgɔw bɛ ka sa k'o de la k'u ko ka maternité jɔ dabila i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ min fana b'o la o de m'i jɔ a ka jɔyɔrɔ la n'a ko k'a bɛna le a ka na vraiment an k'a tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye parce que an tɛ se k'a faamu ne bolokɔrɔta fanga tigilama ye aw minnu yɛrɛ fana b'a ka baara la kunnafonidi la ala k'aw fana dɛmɛ ala k'aw lakana ala k'an bɛɛ garijɛgɛ sɛnɛ. nin ko ye Yakuba kan ye an di danni dama ma dɛ Yakuba Dogole Mariko nin bɛɛ kɔfɛ kwasa in na wulikajɔ dɔ kɛra ka mara kɔnɔ n'o ye dugukolo manga dɔ ye o senfɛ an y'an to Mali la k'a ta Faransi Yakuba Dogole Mariko an kɛlen kɔfɛ ne ka maa dɔ ninnu ka jaabi lamɛn ne y'a wele Faransi de an ka Yakuba Bariko an k'a lamɛn o la. Yakuba Dogole Mariko Kaladugu mairie Joyila Faba kɔnɔna Mali région 12 mairie. Yakuba Dogole Mariko ni waati na i yɛrɛ i bɛ yɔrɔ jumɛn na. Ne filɛ Faransi. ne tile tan kɔ yan. Kunungo i ka mara kɔnɔ na ko wulikajɔ dɔ tun bɛ sen na wulikajɔ min n'o ye dugukolo dɔ ye ko mairie kɛlen bɛ ka yɔrɔ in morcelé dugulama dɔw ka foro don ko lakɔli karamɔgɔ dɔ ye sɛbɛnni kɛ o ko k'a bila réseaux sociaux kan k'o kɛra sababu ye i ka maa wɛrɛ bila ka taa plainte k'i nɔna k'a tigi minɛ k'a datugu a ko kɛra cogo di. Ablaye vraiment n bɛ aw yɛrɛ fo radio so parce que aw de bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni sanuman di mɔgɔw ma a ma datugu ni mɔgɔw ko k'a datugura mo deli de y'a ko da yan n'o tɛ a kun bɛ taa fo tribunal la o. Mankan bɛ dugukolo min nɔfɛ ko mairie y'a morcelé ko waliforo don yalima o kuma ye tiɲɛ ye wa. O kuma tɛ tiɲɛ ye n y'a mɛn ko fiɲɛnakaw de ye foro di mɔgɔ minnu ma k'u y'olu mɔgɔw wele ka taa k'olu ka taa borne bɔ ka b'u ka foro la ko n'olu ma t'o bɔ k'olu yɛrɛ bɛ taa borne bɔ mɔgɔw ka taa borne bɔ mairie ka borne turulen a bɛ fɔ o de ma bamanankan na ko k'i yɛrɛ ka kiiri tigɛ ni cɛ y'i bolo maga borne kelen na o kɔni u bɛna dɔn k'a fɔ ko sariya ko mɔgɔ ka di yɛrɛ kiiri tigɛ donc an sigilen bɛ k'u lajɛ komi don ka jan a sɛbɛnni tɛ Ablaye vraiment n bɛ aw yɛrɛ fo radio so parce que aw de bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni sanuman di mɔgɔw ma. Ni tun ye Yakuba Dogole Mariko kan ye kuma min b'a da ko barika b'ale la k'i ka dɔn ko ale kɔni k'a bɛ radio kɔni radio min bɛ yen n'o ye radio Jamako ye k'i ka dɔn ko ni juge y'a ɲininka k'a b'a fɔ k'o datugu Mali sariya t'ale ta ye Mali sariya maliden bɛɛ de ta ye an bɛ fɛn min fɔ an ka ɲɛmaa min bɛ yan n'i y'a sɔrɔ o ye karamɔgɔ Jalo ye a ka fɔ la ko e ma bila ka taa deli an t'a dɔn u taara kun min na u ka nin t'anw ka kɛ ye an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan komi ale ko k'an b'a la ka naganakan de fɔ jamana kɔnɔ na nin y'a ni an ka kumakɔrɔw ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ deli k'an tanu na ale b'a yɛrɛ jaabi an bɛ fɛn min fɔ a ye ko Ablaye kelen de don dɛ Ablaye kelen min bɛ yen n'a deli k'i ta téléphone na k'i ɲininka Faransi hali crédit banna Ablaye kunna ka tila k'i wele tuguni n'a sɔrɔ n'o Ablaye kelen ni wari b'o bɔ a ja kan walima wari b'o bila ka fɛn dɔ fɔ k'a sɔrɔ o tɛ sen na walima k'o bila ka fɛn dɔ kɛ o jaabi b'i bolo o ye kelen ye k'a bɛ fɛ ka taa sariya la an bɛ fɛn min fɔ a ye n'a bɛ taa sariya la anw nɔfɛ k'a kana communiste ko anw bɛ communiste fɛ Bamakɔ communiste ko ne b'o fɛ o ye kelen ye o kɔfɛ a ka taa haute cour de la communication o y'a telimani de n'a bɛ fɛ ka ne wele bɔgɔ di ne kan ko ale ye maire ye an bɛ dan ninnu de ma bi n'o tɛ tuma min na fanga min tun b'an ka jamana kɔnɔ n'o dafirila n ko ale deli Jola ye k'a fɔ ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ 1 minute de silence ko fanga jugu min b'an kun na bi
k'olu ka se ka ta ka bɔ an kunna o don ale bɛ démocratie dɔn komi anw ta tɛ démocratie ye an bɛ fɛn min fɔ a ye ko a ka tɛmɛ anw kan a ka tɛmɛ anw kan anw ka baara ye foyi t'a bali ale ko jamana kɔnɔ na k'an bɛ baara min na bi k'o baara tɛ dɔ ko naganagakan fɔli jamana taabolo la anw b'an faso fɛ faso bɛ bɔ nɔgɔla sira min fɛ o lamɛnbaaw b'anw fɛ hali ale yɛrɛ fɛ yen an lamɛnbaa ka ca ka tɛmɛ ale yɛrɛ lamɛnbaa kan ye an bɛ fɛn min fɔ a ye a k'a ka baara kɛ a ka taa ka sira la a ka tɛmɛ anw na tɛ ɲɔgɔn sira la n'a labɛnnen bɛ ka taa wele yɔrɔ o yɔrɔ ko an labɛnnen bɛ ka jaabi anw ka baara bagabaga t'a la anw ka baara maa tɛ se k'an b'o sira kan an ye nin layidu de ta faso dɔ ye wa an bɛ nin kɛ fɔ a dan ka fɛn fara kan an hakili ko démocratie de y'ale sigi ye maire fɛn fɛn bɛ yen e bɛ tu ka mara kɔnɔ na k'ale bɛ arajo dɔ la tugun o arajo e ka maa dɔ bɛ se ka lamɛn i ka kunnafoni dɔ bɛ se ka da la i soma dɔ ka hɛrɛ ni hɛrɛ tana bɛ se ka fɔ a la o ye kelen ye maire min b'a ka maaw fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye nka an tɛ jigin olu la parce que bɛɛ n'i tɛgɛrɛ fɔ ko don bɛɛ n'i dayirimɛ sɔrɔ sira don nka n'a ko ko wari armateur min ka ko wari dir'o ma k'o corrompilen don an bɛ fɛn min fɔ a ye k'a k'a miiri ale yɛrɛ bɛ joli di anw ma ni wari b'anw ta ni wari t'anw ta ale b'a dɔn an bɔra yen ka taa ka 22 kɛ joyila ye kilo 100 ani kilo 40 anw taara ka segin n'a ye pase d'aw ma walima n'a sɔrɔ n'a kɛra cogo min na fɛn min bɛ yen a kana fɔ nin y'a kunfɔlɔ de ye ni ala sɔnna ma n'a taara sariya la waati min na a kunnafoni tɔw bɛ yen a ka kumakan bɛɛ b'an bolo yan an bɛ tila ni ala sɔnna ma don nataw kɔnɔ a bɛna bɛɛ lamɛn ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan anw ka baara maa t'an bala la wa maa t'an bala an ka baara kɛcogo la an labɛnnen b'a kɛcogo bɛɛ la ka nin lamɛn o de y'an ka kɛta ye wa maa si tɛ se k'an balo la o de ala sago sago mali kɔnɔ a n'a kɔ kan jolakaw ka maire nin tun ye nin yɔrɔ ye fɔlɔ sɔni an ka se ko yɛrɛ ju la ni ala sɔnna ma